nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ ani fils Kidal mara la ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ ka bin tɛnɛ novembre kalo tile 11 san 2024 kunnafoniw la kumabaw olu dɔ bɛna tali kɛ ninnu de kan. Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura dɔ sigi min bɛ tali kɛ ɲinina sariyaw kan ka don u ka jamana sariya senba la n'o bɛ wele ko nouveau code pénal. Ni sariya sen min bɛna don ba la k'a bɛna tali kɛ ka ɲɛsin maa ni gɛlɛn dɔw ma minnu ye karogɛlɛya walew kɛ jamana kɔnɔ. Mali ni kunɲɔgɔn laban in na Mali ɲamakalaw ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnenba dɔ kɛ ala ma hinɛna Babani Sisogola n'u k'a ma ko Dabiya Baba ni dɔw yɛrɛ y'a wele ko Baba Sora. Nin wale ɲuman dɔn tasibila min kɛra Mali jeliw fɛ. VOA Bambara tɔgɔla Mariam Kuyate ale tun b'o kɛnɛ kan. Duniya kɛlɛya tɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu ka lajɛrɛ 29nan min bɛ wele ko COP29 sigira sen ka bi tɛnɛ sɔgɔma Azerbaijan k'a kun de ye ka yiriwali siraw don ba la cogo min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ dan bɛ se ka sigi o la. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi kunnafoni la kumaba dɔw ye a y'aw bisimila. Ka kunnafoniw kɔrɔtigɛ an bɛ taa Burkina Faso jamana kan baw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura dɔ sigi sen kan min bɛ tali kɛ ni bɔ kan ni a bɛ wele nanzarakan na ko peine de mort. U y'a yira k'a fɔ ni sariya sen bɛna don ba la u ka jamana sariya sen kura kɔnɔ n'o ye nouvelle code pénal ye k'a kun de ye walasa maa minnu ye nigɛlɛya ni karogɛlɛya walew kɛ sariya in ka se ka ta ka ɲɛsin olu ma. VOA Bambara tɔgɔ la Kader Traoré ka bɔ Wagadugu. Kama sɔrɔ kabiri san 2018 tɛmɛni Burkina Faso ka gouvernement tun b'a sen kan o waati la o tun ye dan sigi ka taa sariya gwɛlɛn min tun bi jamana kɔnɔ ni o tun b'a danga ko maa min kɔni jalaki gwɛlɛn tara la e min kan ko i ni ka se ka minɛ ira n'an ko peine de mort. Fulancɛ fanga ka gouvernement b'a sen kan sisan ale y'a yira ko o sariya nin mana lakuraya o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka yira ko n'a sɔrɔla maa min kɔni ni kiiri tigɛni kɔ ni jalaki tara la e min kan ka kɛ jalakiba ye a dangani n'o kiiritigɛ sara kan k'o ka se ka e nin bɔsi ira. Ni laseli nin bɔra minisiri min bɛ kiiritigɛ kow kunna n'ale ye Rodrigue Edaso Bayela ye ale min tun bɛ wasaden bulon kɔnɔ lɔgɔkun tɛmɛni ka to ka jaabi di wasadenw ka ɲininkali la. Ni minisiri nin y'a yira ko nin jalaki sariya nin bɛna ta ɲani dɔɔni minisiriw ka arabanoya tɔn min bɛ sigi n'an ko conseil des ministres ka sɔrɔ ka lase jamana ka lajɛbaara min ye assemblée législative de transition ye. Ni sariya sun min bɛna ta jamana ka lasigidenw fɛ u bɛ bɛn jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré ka yeli ma ka taa kiiritigɛlaw ni jalakiko politiki koɲɛw kan n'an ko politique criminelle et pénale. Hakilina jigira Burkina Faso ka jamana kuntigi ale kɔni tun y'a yira lasiri caman kɔnɔ ko kasobon kɔni olu fan no ni maa dɔ ye ni minnu ka jalaki kɔni o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ka to olu yɛrɛ ka se ka ɲaci lasi jamana ma. An minnu wele ko travaux d'intérêt commun wa a tun y'a yira fana o lasili kelen nin kɔnɔ ko maa dɔw ka nijugu wale min ɲɛsin no jamana ani jamanadenw ma ko a dangani tɛ o maa ninnu kɔni o ni ka se ka lakisi tuguni. Ni sariya kura min bɛna ta kɔni ale bɛ jamanadenw fara tɔn filara minnu sɔn no ni nin sariya kura nin ye ani minnu ma jɛn n'a ye. Fari laban min to kɛra Burkina Faso ni o tun dangani no sariya sira kan o tun kɛra san 1998 tɛmɛni. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Chad jamana finitigi mɔgɔ 15 fagara 32 olu jogina u ka jamana finitigiw ni jɛkulu maramafɛntigi minnu ye Boko Haram maaw ye ni ɲɔgɔn cɛ sibiridon. Ni waleya in kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira u ka jamana finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ min fana ye laseli kɛ k'a fɔ ko a dankarili senfɛ u ka finitigi ɲɛmɔgɔ wɛrɛ min tun jogina fatura ka kɛɲɛ ni nin dankarili wale in ye. Ka fara o fana kan a marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ fana ye laseli kɛ ani ka fara u ka gafe so kan min bɛ wele ko Ethnie Zagawa ni o gafe min ka bɔlɔlɔ sira sigilen don Facebook kan ni a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ ko jamanatigi debita don fɛnɛ ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen seereya di karidon. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Mali jamana kɔnɔna la kunɲɔgɔn laban in na Mali ɲamakalaw farala ɲɔgɔn kan ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa Mali nafolotigiba kɔrɔ ala ma hinɛna Babani Sisogola ni dɔw kama ko Sanbali ka Baba walima Dabiya Baba. Nin kɛra hakilinajigi tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ɲamakalaw fɛ ka taa Babani Sisogo ma. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate ale tun b'o kɛnɛ ka Bamakɔ. Famiya cogo min na an bɛ ɲamakalaw de ka kɛnɛ kan ni waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲamakala denmisɛnnin minnu kɛlen bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan n'an ko minnu ma ko AJDM ka sababu kɛ u bɛ fɛ ko ka jeliya yɛrɛ don ba la ka jeliya yɛrɛ sankɔrɔta Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ
kada u ka baarakɛlenw ka sa u y'a lajɛ ka bonyamasigi kɛ ka ɲɛsi Baba Sura ma n'o ye Babani Sisoko ye ni maaw yɛrɛ b'a fɔ a ma ko Baba Sura ka d'a kan cɛba min kun don a ye kobaw kɛ Mali jamana kɔnɔ ani Mali kɔkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye fɛnba kɛ Mali jeliw ye o siratigɛ la sa bonyamasigikɛla bi ka ɲɛsi nin cɛba in ma. Babani ko ye jeli jeliya ka d'a ye a bɛ jeliya fɛ a b'a disi gosi jeliya diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a ye diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ n'a ka nafolo sɔrɔta bɛnna miliyari 1 ma i b'a sɔrɔ a tilancɛ jeliw y'o don a tɔ a y'o tila fantanw ni yatimɛw ni faratɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Baba ko ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ hinɛ fonisire kun don silamɛ kun don jeli ɲuman kun don. Baba ye min kɛ jamana in ye Baba ye min kɛ Mali ye Baba ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ k'a ɲɔgɔn min sɔrɔ tuguni ala ko don donc i bɛ kuma i b'i tɔ to. K'anw ye kɛnɛ ma nin heure la tan o y'a Baba Sɔrɔlama ye a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ jeli Madi n'a ka denbaya ye Baba Sɔrɔ a ɲɔgɔn man na wa a ɲɔgɔn tɛ na. Baba Sɔrɔ a kɛra bɛɛ ka baba de ye Baba ye de bala hiji. An ka dɔn k'a fɔ Baba Sura ale tun ye nafolotigiba ye min yɛrɛ hinɛna misikinɛw na kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ a ye kobaw kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan nka maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka Baba Sura a ka nafolo a tun bɛ a sɔrɔ cogo di Baba Sura a ka nafolo tun bɛ bɔ min nka hali sini maa caman y'a jira k'a fɔ k'u tɛ Baba Sura ka nafolo sɔrɔ cogo dɔn. Wari sɔrɔ cogo an t'o lɔn mais a ma sonyali kɛ a ma nanbara kɛ a tun tɛ kalon fɛ n'a y'a sɔrɔ nanbara le kelen sonyali le dɔ tun bɛ a nɔ waati min kɛ Bamakɔ ye a b'a ka so dɔ tun bɛ na ko a ye ne ka wari sonya mais an b'o mɔgɔ ye o. Baba tun bɛ sɛnɛ de kɛ a tun bɛ sɛnɛ de kɛ la fɔlɔ sɛnɛkɛla de tun don fɔlɔ i y'a faamuya a bɔra o la ka taa tunga la k'a ka wari sɔrɔ mɔgɔ si t'a a sɔrɔ cogo lɔn ani wari o nana ka na an sɔrɔ yan k'a di bɛɛ lajɛlen ma. Babani Sisoko ni maaw yɛrɛ ko a ma ko Baba Sura nafolotigiba kun don nin yiriba in tali da Masikalo o kɔnɔna na san 2021 Bamako. Mariam Kuyate ka lasirikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka da nin kan sisan an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen bawo olu ka fɛɛrɛkɛnɛba min bɛ wele ko Biennale l'art africain contemporain o tako 15nan kurubon karila alamisa don a yirala k'a fɔ seko ani dɔnko baarakɛla maa 300 ka se maa 3000 ɲɔgɔn ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ ka Dakar VOA Bambara tɔgɔ la Naman Jara ale b'o lase. Dakar Biennale kɔni ye ɲɛnajɛ belebeleba de ye farafinna seko ni dɔnko kɛnɛ dɔ de bi yan an ye baara min kɛ an bɛɛ ka baara bi yan diɲɛ artiste bɛɛ ka baara bi yan. Nin ye Abdou Wole Gemu de ye Mali jiralikɛla don nin seko ni dɔnko siɲɛ 15nan kɛnɛ kan yan Sénégal faba la n'u ko 15e édition de la Biennale de l'art africain contemporain de Dakar fo cogo wɛrɛ la Dakar 2024 jiri mɔgɔninw jaw lawale fɛnkɔrɔw u bɛɛ bɛ ka jira nin kɛnɛ in kan yan Abdou Wole Gemu nana ni ja min ye n'a y'a kɛ tableau la a b'a ɲɛfɔ. Ne ni min nana o filɛ nin ye n kɔfɛ o ye n ka baara de ye o ye tableau dɔ de ye tableau bɛ kuma ɲɛnamaya kan ɲɛnamaya ye min ye o ye fɛn min bɛ nin na n'i ko k'i bɛ fɛn min bɛ nin na n'i ko k'i b'o bɔ ja la a ma nɔgɔn dɛ diɲɛ ye ɲɛnamaya de ye an ka maakɔrɔw ko ten ko nin bɛ nin ko ni si ma fisa ni si ye ko nin bɛna diɲɛ na ni ɲɛna dɛ ko mɛ ni si man kɔrɔ ni si ye bon ne ka baara a ne mu a bɛ o de kan. Roman Madede Galan Buruju bɔra Congo nka a wolola Faransi jamana de la a ka baarada ye sojo feerew de ye n'u ko architecte nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye ka na nin jirali kɛnɛ in kan. Je suis très honorée d'être ici. Enfin, c'est la première fois que je suis. Nin kɛra bonyaba de ne bolo yan ka kɛ yan ni siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye ka na Biennale kɛnɛ kan wa o kɛra kunkɔrɔta de ye ne ma jagilana caman ka baara ye ne kabakoya kosɛbɛ.
ne hakili la an ka jɛɲɔgɔnya bɛna sinsin an ka jagilɛnnaw kosɔn ani mɔgɔ wɛrɛ cɛ n'u bɔra diɲɛ fan bɛɛ la ka na nin seko ni dɔnko kɛnɛ kan. Entre des artistes qui viennent de partout dans le monde. Omar Bali ye Mauritanie jamanaden ye a nana ni balolaman de ye kungo sɔngɔw do jaw b'a kɛrɛfɛ. Cette œuvre en fait représente le monde. Par exemple, la boule c'est un globe. Ni ɲɛgɛn bɛ dugukolo de jira kungɔnɔfɛn minnu kɛlen don k'a lamunumunu olu kɔni o bɛ hadamadenw de jira sabula hadamadenw ka walijuguw de ye dugukolo tiɲɛ ne ka baara yɛrɛ laɲini ye de ka maaw lajija cogo min na u bɛ se ka lamini ani an ka dugukolo lakanako ɲuman. C'était ça le but que mon œuvre fasse de l'interpellation quoi, interpelle aux gens. Mɔgɔ caman nana lajɛli la nin seko ni dɔnko kɛnɛ in kan ka bɔ farafina jamana caman na ani farajɛ la. Faza Ndiaye nana lajɛli la Sénégal jamanaden do. Je trouve les produits vraiment magnifiques, le travail des artistes. Ne bolo jagilɛnnaw ka baara ka ɲi kosɛbɛ u cɛsirilen don u ka miiriya ka ɲi tiɲɛ na u ka baara cɛ ka ɲi kosɛbɛ. D'amour, vraiment je trouve ça très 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 beau. Mali jamana na ani Sénégali Abdou Wologemu k'a ye sifin caman dege jadilanni na. Depuis que ne joué lama ne bɛ mɔgɔw kalan Mali la et puis Bamako école caman bɛ yen minnu bɛ conservatoire Balafaseke la a caman bɛ na ne fɛ yen u b'u ka stage de fin d'année kɛ ne fɛ yen kalo 3 n b'a kɛ fu Ala kama donc ça veut dire que hali yan denmisɛnnin caman bɛ yan u girinna ka na ko tonton bɛ yan tonton bɛ yan ne kɔni ye Mali artiste jeune caman ye yan u y'a yira ne na k'a fɔ hali sɔgɔmada in na u baden de tun bɛ ne da la yan u nana ka ne soutenir. Biennale seko ni dɔnko kɛnɛ baro min sugandira ɲina o de ye ka mɔgɔw lakunu n'u ko l'éveil sillage kalwi o kama Sénégali jamanadenw ye kɛnɛ caman labɛn ka farafina danbe nafa dɔ jira i n'a fɔ Anta Germaine Gueye jiralikɛla do ani karamɔgɔ do jadilanni na Sénégali. Vous avez la pièce mémoire, c'est une pièce entièrement vitrée que vous voyez de l'extérieur. I ɲɛ bɛ so min na hakilijigiso don an ɲɛ bɛ fɛn kɔrɔw la verre kɔnɔ k'i to kɛnɛ ma o bɛ laada kɔrɔw de jira minnu yeli ma nɔgɔn u bɛ kuma fana wa ni jardin la lajirayeli kɛnɛ ɲumanba don mɔgɔ caman bɛ na u lafiya ɲa ka na ne ka baara lajɛ. Beaucoup de personnes viennent se détendre, regarder ce que je fais et une halte agréable. Ɲinan sayina jɔnjɔn min tɔgɔ Grand Prix du chef de l'État Léopold Sédar Senghor ni Sénégali jamana kuntigi fɔlɔ do Agnès Brezefin de y'a sɔrɔ Martinique jamanaden do n'a nafolo hakɛ ye miliyɔn 20 ye. Nin Biennale de l'art africain contemporain siɲɛ 15nan n'u ko Dakar 2024 a daminɛna novembre kalo tile 7 a bɛ to senna fo décembre kalo tile 7 la. Jiralikɛla ba 200 ni ko bɛ kɛnɛ in kan n'u bɔra diɲɛ fan bɛɛ la ka na jiraliw kɛ Dakar ani mara caman kɔnɔ Sénégali. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Nin bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani radio fiɲɛsira kan aw k'an bɛɛ sɔmi. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafina ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa samɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. An balimaw ka segin ka na aw ma an ka foli ni tanuni bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye aw ka filɛliko ɲuman ni lamɛnliko ɲuman na aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn. An bɛ kunnafoniw kɔrɔcɛ ka na n'a ye Amérique jamana kan yan kuma min na Amérique jamanatigi kura Donald Trump ani a ka baaraɲɔgɔnw bɛ labɛn na ka don Amérique masayaso Maison Blanche kɔnɔ n'o kan ka kɛ janvier kalo
waati a yirala k'a fɔ Ameriki jamanaden caman de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka Donald Trump ye layidu kan minnu ta ka to kalata yɛrɛ kofɔw la ko yala a bɛna se k'olu bɔ a sira fɛ wa nin kɛra VOA ka kunnafonidila min bɛ masayaso Maison Blanche kɔnɔ Veronica Balderas Iglesias ka laseli ye Mohamed Ture b'a bayɛlɛma an ye bamanankan na. Kalata sebaya latigɛlen kɔfɛ ɲɛ bɛɛ bɛ jamanakuntigi sugandilen Donald Trump kan sisan ani a bɛna mara cogo min na a dɛmɛbagaw dalen b'a la ko hali Amerikɛndenw minnu ma vote jamanakuntigi kɔrɔ ye olu bɛna a ye k'u ka ɲɛnamaya bɛ ka ɲɛta sɔrɔ. Ne hakili la mɔgɔ caman bɛ jamana fan bɛɛ la hali minnu sɔnna ma k'a dɔn ne hakili la ngalon lakali dɔ bɛna kɛ Donald Trump kan olu bɛna kabakoya kosɛbɛ wari caman sɔrɔli u ka saraw la fɛn sɔngɔ bɛ ka jigin jamana kɔnɔ dancɛ fana lakanalen. Suzy Wiles sugandili fɛ ka kɛ Trump ka fanga bɔnda kankɔrɔsigi walima kolabɛnna ɲɛmɔgɔ ye jamanakuntigi sugandilen ka fanga bɛ ka cogoya ta a ban. Jamanakuntigi kɔrɔ taara a ka bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye Truth Social kan sibiridon walasa k'a jira k'a jɛya ko Ameriki jamana lasigiden kɔrɔ min tun bɛ duniya kɛlɛyan tɔn la n'o ye Nikki Haley ani Trump ka jamana fanga kɔkanko ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Mike Pompeo fana tɛna wele ka fara a ka fanga ɲɛmɔgɔya kan nin sen nin na. O waati kelen na ɲininkali kɛra ko Trump bɛna wale kɛ ka kɛɲɛ ni layidu minnu ye a ye minnu ta walasa k'a ɲini ka taajuru sara a ka politiki juguw la ani mɔgɔ minnu ye sariyako dɔ kɛ a kama. Donald Trump ye min fɔ nin ko nin kan n b'o fɔ aw ye siɲɛ caman ɲɛta n'a kɛ an ka ɲangiliw ye ɲɛta n'a kɛ an ka taajuru saraw ye. Minnu ye Demokratu ka jamanakuntigi kɔrɔsigi Kamala Harris ka jamanakuntigiya yɛrɛkofɔ dɛmɛ nin ye hakili jagabɔ waati ye. Jamana nin ka baarakɛlaw diminen don wa kun b'u bolo ka dimi. An bɛ sɔrɔ ko la bi sanfɛmɔgɔw bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ yɔrɔ min na k'a sɔrɔ an ka mɔgɔw 100 sarada la 60 de bɛ balo sara la ka taa sara. K'a to Biden ka fanga ka seko ni dɔnko tanu Senator Sanders y'a jira ko baara caman bɛ ka kɛ. An mago bɛ ko labɛnnen n'o ye agenda dɔ la min b'a fɔ ko baarakɛlaw ye an bɛna ni nafa kɛrɛnkɛrɛnnen barikama ninnu ta sɔrɔ ko ni fanga dɔ da min bɛ baara kɛ aw ye wa o sira fɛ u tɛ se ka kɛ fo ni ye wariba sɔrɔ politikiko la. Ameriki jamanakuntigi Joe Biden ye lahidu ta ko furancɛ fanga falen hɛrɛla janvier kalo la o tile 20 Biden ye Trump wele ka foli lasa ma a ka kalata sebaya kɔfɛ. Duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don waati yɛlɛma kɛlɛli kɔlɔlɔ kama olu ye u ka san lajɛrɛba o ta ko 29 sigi sen kan bin tɛnɛ Azerbaijankaw fɛ yen a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ ko a hakilinaw sigira sen kan ɲinanta walasa ka se ka yiriwali siraw don ba la waati yɛlɛma kɔlɔlɔ u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o nɔgɔni fɛ VOA banbara ye wele bila Umu Modibo Keita ma Mali denmisɛn sifinw ka tɔn min sigilen don waati yɛlɛma kɔlɔli kama ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan an b'a fɔ a ye n'a tulo b'an na kan n'u la. Ayiwa Umu Keita foli diyara n ye ɲinan san a ma nɔgɔya farafina tilebiyanfan jamanaw kan i n'a fɔ Mali, Niger ani Burkina Faso fo ka se Sahel yɛrɛ kɔnɔna o marabolo fanfɛyɔrɔw ma ka sabu kɛ sanji kɔlɔlɔba min ni o binna a jamanaw kan ka kɛ tiɲɛni ni kasara ye e yɛrɛ fɛ ɲiningali la wulikajɔ baara jumɛnw sigilen don aw ka tɔn fɛ ani aw yɛrɛ ye ɲinan waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a faamu cogo di? Ɲininkali diyara n ye n'an ye ɲinan waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ta k'a lajɛ i y'a fɔ cogo min na kɔlɔlɔ caman binna Sahel sigibagaw kan n'o ye Mali, Niger, Burkina n'a ɲɔgɔnna caman ye mais an bɛ don min na ko bi waati yɛlɛma in walankata bonyana kojugu an kɛra diɲɛ seleke naani fan o fan na an bɛ don min na ko bi i bɛ se ka dɔ fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ la k'a dabɔ an ye tsunami minnu ye an ye inondation minnu ye an ye fiɲɛ kolo minnu ye bi na o bɛ se k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko scientifique tun ye mun fɔ depuis lawale la ko n'an m'an janto n'an m'an kɛwale falen fɛn minnu kan ka kɛ an bɛ se k'a fɔ k'an b'o cɛmancɛ la bi donc an bɛ don min na ko bi solution kelen min b'an ye an bɛɛ lajɛlen o ye an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka jɛ ka an kan kɛ kelen ye ka waati yɛlɛma in kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ
o de y'a to anw minnu ye sifinnakaw ye an y'a essayer ka taa n'o sensible an bɛ don min na ko bi an bɛ ka taa sira min kan o ye Afrique Mali ni Burkina ni Sahel kungo dɔrɔn tɛ mais Afrique bɛɛ ka se ka kuma kelen na n'a a bɛ fɔ ko o de ye déclaration commune ye an ka se k'olu bɔ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ taa nin lajɛ in na n'o ye COP ye n'o ye conférence des partis ye an ka na taa ko Mali Burkina mais an ka taa ko Afrique tɔgɔ la parce que an bɛ ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min fɔ anw minnu bɛ Afrique yan anw de b'a kɔlɔlɔ fanba sɔrɔ donc n'an kan ka dɛmɛ cogo ɲini an bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ a ka ca Ala fɛ o dɛmɛ sebaaya sɔrɔ ka di ni an ka taa kelen na an y'o de faamuya o de y'a to an bɛ don min na ko bi anw ye caravane africaine pour la justice climatique an y'o kɔnɔna la an y'a essayer ka impliquer o la n'an nana déclaration de la société civile la an y'a essayer ka an impliquer o la o n'a ɲɔgɔnna caman pour que Afrique bɛɛ ka se ka kumakan kelen fɔ n'an sera négociation kɛnɛ kan n'o ye COP kɛnɛ ye pour que bɛɛ lajɛlen ka kan kelen fɔ o ni n'an bɛ kɛlɛ min kɛ bɛɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲini bɛɛ ka ɲini fɛn ka kɛ kelen a ka ca Ala fɛ sɔrɔfɛnw bɛ kɛ kelen. Ayiwa kɔlɔlɔ min binna Mali jamana ni farafinna jamanaw kan ka sabu kɛ sanji yɛrɛ kɔlɔlɔ ye fo ka se diɲɛ fan camanw ma aw ka kulu aw kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan walasa ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min ni a binna malidenw caman kan dɔw yɛrɛ y'u sigiyɔrɔw bila kalansow datuguna fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ani farafinna tilebiyanfan jamanaw kan aw ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan o ko la an bɛ don min na ko bi fɛɛrɛ sigi tɛ ka tɛmɛ sensibilisation kan parce que an bɛ ka inondation min kɔnɔna la inondation in kɔnɔ ka dun kosɛbɛ tiɲɛ ye waati yɛlɛma don o bɛ se ka fɔ mais a ka ca yɔrɔ fɛ inondation in caman ye cause anthropique de ni a essayer ka ɲɛfɔ o ye an yɛrɛ ka kɛwalew an ka sigida kan o de bɛ na ni inondation in caman ye n'o ye fonseau gereni ye n'o ye ka ti so jɔ badingɛ boloda fɛ a ka ca o caman kɔlɔlɔ de ye inondation in accentuer donc a kɛra mɔgɔ minnu na olu yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ ko sigiyɔrɔ kun tɛ ko ji place don bon inondation donna mɔgɔ caman fɛ yen fana olu y'a dɔn ko fossé tɛ ɲaman feereyɔrɔ ye et puis inondation in kɛlen ye an y'a ye an ye mun bila ba kɔnɔ ba seginna ka n'a d'a ma donc bɛɛ kan k'a faamuya k'a fɔ ko an ye sensibilisation kɛ an minnu ye jeunes volontaires pour l'environnement ye mais an bɛ don min na ko bi environnement yɛrɛ y'a ka sensibilisation k'a yɛrɛ donc an bɛ niveau min na bi o ye k'o sensibilisation accentuer ka taa fɛ k'o ɲɛfɔ o ni ka segin ka wolomada kɛ État ma parce que fɛn caman bɛ yen fo volonté politique de ka na o niveau la pour que o ka se ka yɛlɛma an bɛ don min na ko bi an kɔni bɛ toujours ka an bolo di ɲɔgɔn ma an ani association wɛrɛw ni ONG wɛrɛw minnu bɛ baara kɛ catastrophe naturelle prévention ni inondation kan pour que an ka se ka toujours ka conférence animée toujours fɛn minnu bɛ yen k'olu ɲɛfɔ toujours solution minnu b'an bolo k'o fɔ pour que don n'a nataw la mun kɛra nin na o kana se ka kɛ don n'a nataw la tuguni. Ayiwa ɲininkali laban waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli lajɛrɛba min bɛ sen na n'a daminɛna bi ntɛnɛn Azerbaïdjan e yɛrɛ fɛ a nafa bɛna se ka kɛ mun ye kuma laban na. A nafa COP nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que nafa bɛ fo sigiyɔrɔ caman tiɲɛ don an bɛ taa pour que an ka taa an ka droit demande kɛ o bɛ yen mais dɔwɛrɛw bɛ yen n'o ye collaboration pays ye n'olu bɛ ɲɛnabɔ COP kɛnɛ sanfɛ a ka ca Ala fɛ ONG ni association fɛn fɛn bɛ diɲɛ bolo fara bɛɛ la minnu bɛ baara kɛ sigida lakanani kan a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen donc COP kɛnɛ in ye yɔrɔ mun na an bɛɛ bɛ taa ɲini kɛ mais a bɛ kɛ fɛn fɛn bɛ kɛ décision minnu bɛ ta décision politique minnu bɛ ta pour que waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a kɛlɛli ka don ba la diɲɛ seleke naani na o décision bɛ ta yen parce que diɲɛ seleke naani État comme a fɔra o COP c'est la conférence des partis bɛɛ de bɛ taa engagement ta yen pour que k'a jira k'a fɔ ko n ka pays waati yɛlɛma kɛlɛli la n bɛ fɛ ka nin de kɛ n bɛ se ka nin de kɛ donc olu décision bɛ ta yɔrɔ min na o tɛ décision lankolon ye COP yɛrɛ fo mɔgɔw k'a faamuya ko COP tɛ COP kɛnɛ yɛrɛ
Quand vous pouvez d'amener sur le plan national d'abord, avec régional, avec sur le plan international. Ça nous faut qu'il y ait, on va se faire chaman si la bourre. Non, on va se bourrer à Nanya, on est la ligne pour qu'elle ait au cas où. C'est madame qui est association ONG, société civile, déjà par exemple, déclaration commune, qu'elle est le capa, et société civile, et adaptation, que pour la essayer pour décision du gouvernement de conserver négociation qu'elle a fait. Au niveau du gouvernement de conserver et représentant national pour que un bel adhérent à la ligne au pour accueillir la belle pour qu'un bébé a cancelé les fois. À la fin, nous qu'elle a un égal de ligne qui est avec ça. Ayiwa an ka foli b'i ye kosɛbɛ dantɛ foli min na nin tun ye Umu Moribo Keyita ale de kumakan ye Mali denmisɛn sifinw ka tɔn min sigilen don waati yɛlɛma kɔlɔli kama Bamakɔ ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa duniya fan wɛrɛw fɛ Liban fanga ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Najib Mikati ye laseliw kɛ n'a ka jɔrɔna ye k'a fɔ ko kɛlɛ min ni o bɛ u ka finitigiw n'o ye Hezbollah ani Israël finitigi jɛkulu ye n'a daminɛna kabiri septembre kalo camancɛ fan waatiw ka a koɲɛ ni a ma lajɛlan na bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ko ka Liban jamana yɛrɛ si latunu pewu ka bɔ yen o nɔgɔni fɛ a ye wele bila duniya jamakuluba communauté internationale ma k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara u ka dɛmɛ kan min bɛ kɛ ni baɲumankɛ baarakɛlaw ka baaraw labilali ye dɛmɛ sira fɛ ka taa di a ka jamanadenw ma a ye min kunnafoniw lase Riyad silamɛw ka tɔnba ka lajɛrɛ senfɛ Arabi Saoudite sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma an ka daminɛ ni basket ye fɔlɔ o ɲɔgɔndanba min tɔgɔ Basketball Africa League n'a bɛ wele BAL o san wɛrɛ ba 2005 ɲɛbila ɲɔgɔndan dɔ o tun bɛ senna Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan farafinna club segi de y'u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndanba in na a kun cɛra kunu kari novembre kalo ni tile 10 san 2024 na a tun bɛ senna kabini novembre kalo ni tile 5 tɛmɛnen final n'o ye kuncɛli ɲɔgɔndan ye o tana kunu Mali cɛbɔ a kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako olu cɛ kɔrɔbalenw bina final kɛnɛ kan kurubi yɔrɔ ni segi Tripoli Al Ali cɛ kɔrɔbalenw ɲɛkɔrɔ kurubi 71 nka a ma tiɲɛ Stade Malien de Bamako bine final kɛnɛ kan ka d'a kan division ouest na n'o ye club segi ninnu ye club fila n'u tun bɛna se final kɛnɛ kan olu de bɛna division ouest jɔyɔrɔ fa BAL nata kɛnɛ kan san wɛrɛ ba 2005 la o laɲini sabatira ka d'a kan Stade Malien de Bamako ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ ka kuma muso serantɔrɔntan kan min bɛ clubu ŋanaw kofɔ farafinnagun kan olu ka ɲɔgɔndanba min bɛ ɲina saison ba 2024 kofɔ o ɲɔgɔndanba daminɛna Maroc jamana kan sibiri tɛmɛnen min ye o ɲɔgɔndanba ye min bɛ muso serantɔrɔntanaw kofɔ n'an ko clubu ŋanaw farafinnagun kan o ɲɔgɔndan bɛ to senna fo novembre kalo tile 13 Maroc jamana kan ka kuncɛ ni serantɔrɔntan ye cɛkunda cɛ kɔrɔbalenw ko don ka kuma Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc ba 2005 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 5 kan o ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ sinikɛnɛ araba novembre kalo tile 13 jamana caman na min ye Mali ye o kɛnɛ kan Mali bɛ don tulo na juma nata novembre kalo tile 15 san 2024 na Mozambique jamana kan Mozambique bɛ Mali bisimila Maputo Mozambique faba la o ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ n'o ye CAN Maroc ba 2005 éliminatoire tile 5 ye CAN éliminatoire ɲɔgɔndanw kɔni bɛ senna ka jamana segi kɔni y'u ka sɛbɛnw sɔrɔ ka ban ko ka qualifier ka taa CAN kɛnɛ kan ka sɔrɔ éliminatoire ma kuncɛ Maroc jatigi Burkina Faso Sénégal Cameroun RD Congo Angola Égypte ani Algérie VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don an balimaw an ye min sɔrɔ ka di aw ma bi o de tun ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ